Vive Ségou. Vive le Mali. Vive l'unité retrouvée de mon peuple. Vive l'Afrique. Sur ma gauche, vous avez mon fils et mon père en même temps, Adama Keïta Kora. Aussi, un maître d'Ungoni, un autre fils, Asaba Dramé. Araba tubabu kalo tile 24 janvier kalo an bɛ ale la san 2024 aw bisimila an ka kunnafoniw kɛnɛ kan an bɛ laseli kɛ Jani.ml FM kan bɔlɔlɔ sira o ye an jabala ye an bɛ Falajɛ Carrefour la Facebook an bɛ ale sanfɛ YouTube ale ni an ka groupe WhatsApp bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fana ko nin waati in na min ye an ka kibaruyaw ye an bɛ u di kɛrɛnkɛrɛnnen la YouTube kan yaasa maaw bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a la cogo min na kibaruya sanuyaw ka se ka olu d'aw ma Mali kɔnɔ kibaruyaw o bi yan n'o ye wolomasiri tabaw ta ye an bɛna na dɔ fɔ o la n'o bɔra ye min ye kiiriko ye hali tribunal min sigilen no sɔrasilakaw tɔgɔ la o kiiri fana baaraw bɛ sen na kiiri minnu fana bolodalen no Bamakɔ kɔnɔna na nin kalo in na o fana bɛ sen na an ka kɔkan kibaruyaw bɛna na don la min ye farikolo ɲɛnajɛ ye ko Ivoirien kɛlen no ka Mali mayo bɛɛ san k'a ban Côte d'Ivoire kɔnɔna na bi n k'o t'a bɔ dɛ ne yɛrɛ bɛ fɛ an ka jigi ninnu ka cɛlu k'an yɛrɛ kun bi cɛw an kana n'an tilar'o bɛɛ la sa Segu fɛrɛ kɛnɛ n'o ye festival sur le Niger ye ale fana tako 20 na san 20 ɲɛnajɛ baaraw olu k'an ka nun don ni Ala na kira sɔnna ma sibiri don ja fɛn fɛn taara san 20 in kɔnɔna na o ja belebelebaw u bɛna na t'olu exposition kɛ Fondation Festival sur le Niger la aw bisimila kunnafoni ale sanuma a kɛnɛ kan wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Général Umar Jara ye n'ale ye chef d'état-major ye k'a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ani Mali dɛmɛbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen tulo kan diɲɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin kalo in tile 23 n'o kun ye kunungo ye nɛgɛ kanɲɛ 11 waati Tɔnbukutukaw fɛ yen min ye Bamanciwale kɛbaa dɔw ye k'u ye mugujugu dɔ kɔni kerun ka taa min ye pankurujigi kɛnɛ fanfɛla la mugujugu in u b'a fɔ ma ko Obi u y'a yira k'a fɔ ko maa si ni ma to ko in senfɛ mina ma tiɲɛ min ye mugujugu 3 in kɔni taara bin yɔrɔ min na sa o binna u ka kan n'o ye Mɔku kan o kɛrɛfɛla la ye sabanan wɛrɛ tɔ minnu fana bɛ yen k'olu taara bin aéroport ale masurunan na tasuma min wulil'o la sapeur pompier olu wulila joona ka se ka na o waleya in ban ɲininiw ni mɔmɔliw tun bɛ sen na kunun fo ka taa se bi dugujɛda ma chef d'état-major ko nin fugariya wale min kɛlen filɛ nin ye ko n'Ala sɔnna ma k'u bɛna fura sɔrɔ a la k'u bɛ finitigiw fo u ka cɛsiri an'u ka timinanja la o y'a sɔrɔ kunnasini ko min ye wolomasiri tabaw ye o ka wulikajɔ dɔ ni pankuru ye nin jugawale kɛbaa dɔw tun bɛ ɲɔgɔn ye la labɛnsangakaw fɛ yen u y'olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na maa t'a ɲɔgɔnna an'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen wolomasiri tabaw y'a yira k'a fɔ k'u ka cɛsiri n'u ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna na to sen na yaasa jamanadenw olu bɛ se ka lafiya cogo min jamanakuntigi ale y'i bolo fa minɛn min na k'o bila ka taa kiralikaw fɛ yen n'o ye balo ye olu tilali daminɛna kunu Général Gamu ale yɛrɛ tun b'a ko kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen n'olu tun y'u sigiyɔrɔ bila kidali kɔnɔ ani maa minnu bɛ yen ni baloko dɛsɛ bɛ olu la balo ninnu bɛɛ lajɛlen taara ka tila olu ni ɲɔgɔn cɛ waleya in ale bɔra jamanakuntigi ale ka yɔrɔ la ka bɔ commissariat la sécurité alimentaire la a yira k'a fɔ ko min ye malo tɔni 200 o de taara di kidalikaw ma nin waati na o ka se k'o kɛ k'u boloma dɛmɛ wolomasiri tabaw ka ko nasira la an y'a yira la k'a fɔ olu tɔgɔ la kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen so o sigilen no Bamakɔ ya Dar Salam sɔrɔdasi 5 o de welelen no bɔgɔ jeninen kan k'u ye mun kɛ a dɔw tun b'a fɛ ka sɔrɔdasi marafa yɛrɛ suɲɛ
waliya minnu bɛ ni a bɛ fɔ o ma sa ko u ka u jɔyɔrɔ la sɔrɔsiw ka gun kan dɔw ta ye o ye dɔw tun jɛra k'a lajɛ k'u bɛ bɛnbɛnbɛn kɛ dɔw fana ta kɛra maramafɛn dɔ yira u bolo maramafɛn u n'o man kan fo ka taa se min ye ka jɛ ka baara cɛjugu dɔw kɛ o sɔrɔdasi 5 olu de taara ka na n'u ye Bamako Dar Salam. Colonel Soumaïla Bagayogo ni ale ye kiiri min sigilen don o ko hukumu kɔnɔna sinitigiw ka kiiri ko hukumu kɔnɔna a ko ko ni maa 5 si lajɛlen tɛna kiiri u yɛrɛ kɔ koyi u bɛna u wele k'u ɲininka k'u jɔ bɔgɔ jeninen kan i n'a fɔ sɔrɔdasiw ka kiiri ko bɛ kɛ cogo min na i bɛ ɲininka i dalakan na min b'i kun ni kan cɛ i b'o fɔ i nɔ minɛnen don kun min na fana bɛ ɲɛfɔli ko o la kiiri kɔni sigilen don sa an b'a dɔn k'a fɔ ko min ye kiiritigɛla olu ye maa 5 ye sɔrɔdasiw olu kɔni ye maa 4 y'a la n'o ye sɔrɔdasi militaire minnu bɛ jugement kɛ olu ye maa 4 y'a la procureur ale bɛ o la nka min ye sigida yɛrɛ min bɛ yen ni kiiriso in sigilen don la n'o ye sigida 3nan ye sa olu kɛlen don ka conseil dɔ di yaasa ka se ka baaraw kɛ ko maa minnu filɛ nin ye ni sigana kɛlen don u la k'a fɔ ko u nɔ yera nin ko ninnu na u fana se b'u ye ka sɔrɔ ladonbaga ta han o baaraw bɛɛ bɛ lajɛlen bɛ k'a kɔnɔna ka kɛ hakɛw olu dafalen ye. Suala Bayaya Aidara ale ko nana kunungo ko kana yira kiiritigɛlaw la n'o sɔnɔgɔya bɛ se ka k'a ye cogo min na n'o ye liberté provisoire ye kumaw bɛɛ lajɛlen lamɛnlen sa min ye Suala ye u y'a bila ka taa kasobonba ale kɔnɔna na ntɛnɛn min ye kiiritigɛlaw ye olu ko u n'u ka jaabi di a ta a n'a a bila o ko hukumu kɔnɔna na. Énergie affaire an bɛ se k'a fɔ maa mafalen caman ni jagokɛla caman kɔni olu minɛna ka bila kaso la nin ko in hukumu kɔnɔna na. Baraka Petroleum ɲɛma ale kɔni ma bila kaso la nin waati in na fɔlɔ ka taa se conseil d'administration ani conseil d'administration mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen bilara ka t'u ka so kiiri baaraw sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na halisa cour suprême ale hukumu kɔnɔna na kibaruya su dɔ kɔni y'a yira kunungo bɔlɔlɔ sanfɛ ko min ye Mamala ye ko ale bilara sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko a ma bɔ a la a ka so da fɛ kasobon da fɛ kuma tɛ k'a fɔ ko a taara a ka so min y'o kibaruya su in ye sa kasobon kɔlɔsibaw minisiri min bɛ kiiriko ni ko kunna sa olu kɔni ma bɔ k'a da a fɔ fiyewu k'u bɛ fɛn fɔ a ko la nka an yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini minnu kɛ o b'a yira k'a fɔ ko Mamala halisa a bɛ kasobon ale kɔnɔna ye hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na a fɛmaw caman kɔni dusukun kasilen don maa caman bɛ k'i fɛlaw fɔ a kow la sariya ko ale b'a ka baara kɛ i n'a fɔ jamanakuntigi Asimi Goita o y'a fɔ cogo min na cour d'assises min kan ka sigi Bamako kɔnɔna na janvier kalo tile 29 sɛbɛn 169 o de kan ka na a kɛnɛ kan a la belebelebaw ye min ye o ye nin énergie ko in ye min ye kɔɔri sɛnɛnaw olu ka affaire min bɛ ni Bakaricogola minɛnen don o kunkɔrɔ Sekiri Port o bɛna ye a ko la Edem SA bɛna ye a la min ye Covid musaka minnu dunna fo ka taa se surfacturation minnu yera état civil ko la ale ni fraude minnu kɛra logement sociaux ko la ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna ye kɛnɛ in kan jɛrɛ in a kan ka kɛ Bamako yan n'o ye cour d'assises ye ale ka dongo fɔlɔ de bɛna kɛ nin ye u y'a yira k'a fɔ sa ko min tun bɛ ye kɔrɔlen na k'a fɔ ko cour d'assises bɛ to fo san laban ma ka sigi ko damadɔ kɛ k'o bɛna bɔ a la san kɔnɔna na a bɛna sigiliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw o bɛna k'a la n'a fɔra ma ko spéciaux min ye laadalataw ye olu fana bɛna ye a ko la nin kɔni ko in na bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don sabula maaba caman bɛ yen olu bɛ kaso la nin waati in na u tɔgɔ bɛ nin sɛbɛn ninnu caman na nominali minnu fana bɛ sen na ka ɲɛsin dunkojuguya ni yuruguyurugu ma logement sociaux ta olu bɛɛ lajɛlen o ko na fɔ a la o na fɔ nin ko in kɛnɛ kan ye Yaya Kulubali ni bɛɛ lajɛlen ma ale dɔn sa ni ale yɛrɛ ye yiri maani dilanna n'u b'a fɔ ma ko marionnette ale kun taara Tinisikaw fɛ yen Tinisikaw ka jɛrɛ belebeleba dɔ de kɛra u ye diplôme belebele ta ka da ale ma Yaya y'a yira k'a fɔ ko diplôme min dira ale ma kɔni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula a ye baara fɛn fɛn kɛ seko ani dɔnko ta nasira fɛ sa min ye journée théâtrale de Carthage ye olu kɔni y'o trophée ba in ta ka d'a ma lakodɔnnen don ka kɛ a ne yɛrɛ ka baarakɛlaw ma Mali yɛrɛ ka baarakɛlaw ma jamana yɛrɛ jɔyɔrɔ min bɛ seko ni dɔnko kɔnɔna na diɲɛlatigɛ yɛrɛ la bi diɲɛ kɔnɔna na bi ko min ye nin jɔnjɔnba in ye a taara ka di Kulubalikɛ ma Kulubalikɛ ye maa ye a seko n'a dɔnko ka bon kosɛbɛ min ye ɲɔgɔnlɔnw ye marionnette belebeleba n'a fitininw ziiriw maanaw n'a tɔw bɛɛ lajɛlen o dɔnbaaba don sewuka don wa maa min don fana bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'a jɔyɔrɔ ka bon kunungo premier ministre a y'a bisimila a taara ka jɔnjɔn yira a la maa filanan min bɛ ni premier ministre y'o bisimila sa o ye funankɛnin dɔ ye ale ye bayɛlɛmali de kɛ bayɛlɛmali bɛ tali kɛ min na sa Aljuma Konate ale kɔni yera foire min sigira an ka jamana kɔnɔ ni bolola baarakɛlaw tun ka foire ye o ye o kɛnɛ ka sa ale de sugandira k'a ka taa Mali jɔyɔrɔ fa UEMOA ka ɲɔgɔn ye la o ɲɔgɔn ye de senfɛ ale taara ni Jakarta ye Jakarta min ni a y'a bayɛlɛma clé USB o bɛ se ka don a la i bɛ dɔnkili lamɛn min ye a tuluko ye i bɛ se ka dɔ bɔ o la
ka dɔbɔ a vitesse la k'o fana sigi a la ka tila ka fɛn sigi a kan i bɛ to yɔrɔ jan fɛ n'i ka commande ye ka jakarta wuli ka baaraw kɛ i yɛrɛ ye kamalen min nana yira sogɛli la kunu a ka nin baara gɛlɛn bɛɛ lajɛlen kɔfɛ wa a ye fɛɛrɛ fana sigi fana n'o o donna jakarta la i tɛ se ka taa n'a ye cogoya si la maa si tɛ se k'a suyɛn olu bɛɛ lajɛlen mɔndɔnnen sa a nana n'o moto ye kunu k'o yira jamana furancɛla fanga gouvernement ɲɛmaa la n'o ye sogɛli ye kamalen k'a bɔra école la k'a to deuxième année de la koyi maa min bɔra deuxième année na o filɛ ka na nin baaraba in kɛ nin e maa min taara fo Sorbonne na e tɛ ka se k'o ɲɔgɔnna kɛ i n'i ka livre sɛbɛnba a kuma ka ca dɛ bɛɛ n'i seko tɛ ko kamalen premier ministre ko a filɛ ka nin baara min kɛ nin ye k'a ka t'i miiri k'a kɛ fɛɛrɛ ye n'a bɛ se k'a caman dilan yaasa ka se ka baara kɛ ni a ye k'o sɛbɛn ko na ta sa ko ka o di ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'o sigilen don baara ni baara dege hukumu kɔnɔna na ministre de l'économie et des finances ale ka baarakɛyɔrɔ min bɛ n'o ye impôt ye ko olu fana ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan sa yaasa impôt ko baara ka bɔ papier ko la ten min ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye ko e-quitis o de bɛna sigi plateforme in kɛ kun ye ka se ka baara nɔgɔya kosɛbɛ impôt maaw bolo maaw bɛ taa ni ka segin caman kɛ ka wulikajɔ caman kɛ ka sɛbɛnbaw doni don o don n bɛ taa impôt la n bɛ taa yan fɛ i n'a kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'i to i ka so k'i to i ka bureau kɔnɔ kɔdiw ni fɛn minnu kan ka k'a la sa Mathias Konate n'o y'an yɛrɛ kɔrɔkɛba ye vie ale min ye impôt directeur ye ale ye ɲɛfɔli kɛ a la ministre Sanu ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ale ye dɔ ɲɛfɔ a la baara in kɛ kun ye min ye yɛlɛmaba minnu bɛ ka don an ka jamana kɔnɔna na yaasa ka se ka maaw bolo bɔ wari yɛrɛ la pewu a ka kɛ machine siraw ye k'a nakun ye o ye min ye dunko juguya ni yuruguyurugu a bɛ se ka o fana kɛlɛ an ka jamana ale kɔnɔna na Banque mondiale ko ale ye CFA wari miliyari 200 o de di Mali jamana ma min ye miliyari 200 ye sa k'a kɔni tun bɛ wagane kɔnɔ a y'a to min ye kalanso olu dɔw sera ka jɔ an ka jamana yɔrɔ la yɔrɔ minnu na ni kalanko ka gɛlɛn ye kosɛbɛ min ye maa 300 ɲɔgɔnna u sera ka ji di olu ma olu sigiyɔrɔw la min ye siraw fana ye n'a fɔ o ma ko piste rural u sera k'o 1000 dilan jamana kɔnɔna na musaka in kɔni dikun ye sa nin waleya ninnu baara ninnu ka se ka kɛ ko ɲina ko min ye Banque mondiale maaw yɛrɛ u yɛrɛ nana ka na kimɛli kɛ u y'a ye k'a fɔ zeyi baaraw bɛ kɛ cogo min na ani Mali ka ko tun bɛ kɛ cogo min kɔrɔlen ko falenba donna a la u ye musaka lajɛ baara minnu kɛra ka tulu lajɛ ka kimɛliw ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na min ye musaka ko ni kow kɛ cogo ye ko falen minnu donna a la o y'u nisɔndiya kosɛbɛ baara ninnu kɔni kɛ kun ye yaasa se ka musaka kura k'o bila Mali ale ka bolo kan a bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min Mali CNT maaw olu bɛ Burkinakaw fɛ yen u taalen don badenya taama la Burkina ko ɲɛmaaya bɛ maa min bolo sa o ye Arakitala ye n'ale bɛ jaralakaw ka sigi la jɔyɔrɔ dangan 5nan o b'ale bolo CNT kɔnɔna na baara in kɛ kun ye min ye Mali ni Burkina CNT u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min ka hakilina falen kɛ kɔsa in na ko min ye Burkinakaw ye olu taw tun bɔra anw fɛ yan u kun nana ka n'a lajɛ Ogobanya ni ale ye dɔngɔnɔw olu ka festival ye sa k'o baaraw daminɛna nin kalo in tile 22 ko nun donna jamana furancɛla fanga premier ministre fɛ n'o o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye ko ɲinan ta ko 9nan in kɛnɛ ka sa k'u ye maa minnu wele n'o ye siya ye k'o ye buwaw ye buwatu maaw ko olu kan ka na o n'olu kan ka jɛ ka ɲɛnajɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Ogobanya ye kɔni kɛnɛ min don seko ni dɔnko kɛnɛ don min ye furafeerew bɛ kɛ yen ka se ka maaw yɛrɛ lajɛ k'i bugunatigɛ dɔn k'i ka fɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɛf'i ɲɛna kolonitigiw bɛ yen feereliw bɛ kɛ yen fɛn fɛn bɛ dɔngɔnɔ dugu la sa a bɛɛ lajɛlen ne kɔni nalen n'o sigi Bamako ale danganda la yan ka se ka baara kɛ Coupe d'Afrique n'an donna ale kɔnɔna na an b'a fɔ n ko kunungo La Guinée ale dɛsɛra Sénégal la Sénégal ye se sɔrɔ 2-1 Ablaye Seck miniti 61 na ale ye celu dasi Iliman Ndiaye ale y'a don 90nan na min ye o jɛkulu in kɔnɔna na sa nulatan 2nan min tun bɛ yen sa o tun bɛ Gambi ale ni Cameroun ni ɲɔgɔn cɛ Gambi ka celu dasibaw o kɛra Abli Jalon ye ale de y'a don sanga 72nan na Ibrahima Kole ale y'a don 58nan na Camerounaw ta o donna sa Carlo Toko Ebanki Ekabi ale fɛ sanga 56nan na James Gomez ale y'a don sanga 87nan na min ye Christophe ye sa ale kɔni taara ta don sa fo sanga 90nan na ale kɛra ta kɔni kɛra prolongation min ye kɔnɔrɔ waati ye bi ni ala sɔnna ma kunun surɔ tuguni a yɛrɛ k'a fɔ ko ndolata wɛrɛw tun bɛ yen dɛ Angola ale ni Burkina tun bɛ ɲɔgɔn na ale ye se sɔrɔ Burkina ka 2-0
Mambululu ale ye celu dasi ani Zini min ye Mauritanie sa ale fana ni Egypte ale ni Algérie tun bɛ ɲɔgɔn na ale ye se sɔrɔ Algérie ka 1 ani 0 bi a yira k'a fɔ ko kunnafoni kɔni bɛna kɛ min ye baaraw ye olu bɛna kɛ cogo min na bita la sa o ye k'a fɔ Afrique du Sud ale ni Tunisie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Namibie ni Mali o fila bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 waati Tanzanie ni République démocratique du Congo Maroc ale ni Zambie o fana bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati Coupe d'Afrique ko hukumu kɔnɔna na hali bi Alassane Dramane Ouattara ko a ye foli ta ka ɲɛsin Côte d'Ivoire ndolatilaw ma koyi k'u ka batiri min kɛlen filɛ nin ye k'o ma foyi bɔ ale la ko wa k'u ni Guinée Bissau ye ndolati min kɛ n'u gosira 4 ani 0 k'a b'u fo k'u k'u jija ko wa ko halisa ko min ye Coupe d'Afrique ye k'u bɛ se ka ko kɛ ko n'Ala n'a kira sɔnna a ma k'a dalen don a la k'a fɔ k'u bɛ se ka cɛsiri ni wulikajɔ kɛ hali bi n'o y'a sɔrɔ jatew ko n'olu sigira sen kelen kan n'u garisigɛ bonyana k'a kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maaw k'u hakilinaw kɛ kelen ye yaasa éléphant laɲiniba min bɛ a la sa a ka se ka sigi sen kelen kan u ka se ka se sɔrɔ ko min ye Guinée équatoriale ale ni Cap Vert ka ndolatan waati ko Côte d'Ivoire baadɛmɛ dasira américain u ka secrétaire d'état ɲɛna dɛ Anthony Blinken k'ale bɛ munumunu salo la sisan min ye Côte d'Ivoire ni Cap Vert ka ndolati ye k'a tun Cap Vert ka ndolati ye Côte d'Ivoire ni Guinée équatoriale ka ndolati k'a tun bɛ yen min t'a na sa k'a bɔra k'a jira k'a fɔ k'a bɛ Côte d'Ivoire fo ko Ivoirien k'u bɛ baara min na nin ye k'o ka ɲi kosɛbɛ ko sabula ko u bɛ ka baara min kɛ ni juguya wale ni bamajawale kɛlɛli la k'u kan ka dɛmɛ ko dollar wari kɔni miliyari 45 k'u bɛ n'o di Côte d'Ivoire ma a ka se ka min ye bamajawale ni juguya wale kɛlɛ o kɛlɛ Anthony Blinken ko a bɔlen kɔ yen sa a ka sɔrɔ ka taa fan wɛrɛ fɛ ko nka ko waati min na k'a bɛ kuma ko y'a sɔrɔ 1 ni 0 de bɛ Côte d'Ivoire la dɛ hey Karim Benzema n'ale bɛ jedakaw fɛ nin waati in na ko a n'a ka tɔn tɛ ka se ka bɛn dɛ ko Benzema yɛrɛ bɛ k'a ɲini sa ko a ka bɔ tɔn in yɛrɛ la sa n'o ye Al Ittihad ye k'a sɔrɔ ko a taalen ye ko nin y'a kalo 6 dɔrɔn de ye ko nin waliya min filɛ nin ye Benzema fɛ ko o bɛ gɛlɛya ko kan kibaruyaw la sa min ye service de renseignement bɛ Burkinakaw fɛ yen olu kun ye Faransi service de renseignement mɔgɔ dɔw minɛ olu minɛli hukumu kɔnɔna na sa Faransikaw bɛ k'a ɲini ko f'u ka service de renseignement maa 4 ka bila Capitaine Ibrahim Traoré ko yaasa u ka se ka Faransi service de renseignement mɔgɔw bila ko min ye Blaise Compaoré balimakɛ min b'u fɛ yen ale ni Djibril Bassolé ko k'olu lasegin u ma dɛ ko n'u y'olu lasegin sisan k'u ka maa 4 bɛ se Paris o don bɛɛ ko n'o tɛ wa ko fura fosi t'a la Faransikaw fɛ yen min ye sɛnɛkɛlamuso dɔ ye a n'a ɲamakɛ ka fara denmusonin kan olu kɔni taara dafirisa u ka sɛnɛ yɛrɛ kɛyɔrɔ fan dɔ la maa caman tun y'a jira k'a fɔ ko bamajawale ni wale kɛbaaw de kɛlen bɛ sɔrɔ ka mugujugu don ko in na sabula mɔbili in pɛrɛnna cogo min nka u y'a jira k'a fɔ ko min y'a denmusonin k'o kɔni joginnen don kosɛbɛ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ko fosi tɛ ko mɔbili yɛrɛ de kɔni banna pewu sabula min ye maa minnu tun bɛ k'a boli k'u hakili tun tɛ u yɛrɛ la tuguni Angleterrekaw fɛ yen Anglɛw ka masakɛw olu kɔni k'u bananen don dɛ Charles III ko ale bananen don ale min ye princesse de Galles ko olu bɛɛ lajɛlen bananen don nin waati in na k'u ka baaraw yɛrɛ u ka furakɛliw kan ka kɛ nin kalo in kɔnɔna na ko nka ko Anglɛw fɛ yen k'a kuma cayalen don kosɛbɛ ko sabula ko min ye masakɛ sigiyɔrɔ in yɛrɛ ye ko komisɛnni ni janfa ka ca kɔnɔna na kojugu min ye nɔrɔbilaliw ye k'olu ko hukumu kɔnɔna na ko nin bana in kɛlen don ka ta ka kɛ i ko subahana ko wɛrɛ u ka du kɔnɔna na yen ko masakɛw kɔni ani masakɛden minnu bɛ bi wɛrɛ in na ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni k'o de ka ca u ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o tɛ ko waatiw la k'u tun bɛ nin bana nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ko maa si tun tɛ bɔ a kalama Chinois olu fɛ dugukolo yɛrɛ dɔ kɛra min ye dugukolo yɛrɛ in ye ale kɔni juguyara kosɛbɛ maa 31 o de ni tora a la Chinois y'a jira k'a fɔ ko u wulilen kɔni sɔgɔma u y'a ye k'a fɔ k'u ka jugu fan dɔ kɔni bɛ yen kɔni ko jiwoyo k'o taara fiɲɛjugu kɔni ni jiwoyo ɲaamina ɲɔgɔn na ko ka taa n'o ye koyi o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni tora sen na sa yaasa maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ ye fantanw ye olu minnu tora nin ko in na a dɔw bɛ se ka lajɛ cogo min Canada ko ni Ala sɔnna a ma ko maa minnu bɛ taa kalan na u fɛ yen k'u ka kalan dan bɛna kɛ san 2 ye ko sabula u bɛ visa min di ekɔliden ninnu ma k'u ka taa kalan na u fɛ yen k'a kuntala ka jan kɛnɛya kow bɛ a la u ka sokow bɛ a la an'u ka ko tali b'a la ko o b'a la u ka minisiri min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa o y'a jira k'a fɔ ko ɲinan san in kɔnɔna na k'u ye visa mun di k'a dara wuli ka bon kosɛbɛ ko wa ko ekɔliso minnu b'u fɛ yen
no o ye Canada ekɔliso ye k'a caman bɛ k'a tɛ han u bɛ papier kan ko nka k'u tɛ yen fiyewu wa k'o fana kɛlen no fɛɛrɛ de sa ka visa kɛ jago sugu dɔ y'u bolo sabula min ye Canada ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ jamana min bɛ yen ni ale bɛ visa di kosɛbɛ Canada b'o la ka sababuya kɛ ekɔliso ninnu ye k'u ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko ekɔliso minnu bɛ Canada kɔnɔna na k'a caman tɛ yen ko denmisɛnnin caman bɛ yen u bɛ diplôme sɔrɔ k'a fɔ k'u taara nin ekɔliso ninnu kɔnɔna na olu bɛ dɛmɛ kɛ k'u ladon k'u bɛ taa baara wɛrɛw de kɛ o de la sa u y'a jira k'a fɔ ko min ye san 2024 hukumu kɔnɔna na Canada yɛrɛ ye min di visa la sa o bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ visa 364 na o dun y'a sɔrɔ k'a fɔ ko min ye kɔrɔlen na min tun bɛ di kɔrɔlen o ye nka ze u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna n'a da 364 na k'a sɔrɔ min dira kɔrɔlen o ye 560 ɲɔgɔnko ye ko yaasa dɔ ka se ka b'o la kalanso minnu bɛ yen n'olu tɛ kalanko hukumu kɔnɔna na olu ka se ka fɛn cogo min na Américains ko halisa ko Donald Trump ko a bɛ cɛbɔ kan na dɛ a bɛ fɔ min ma ko u ka primaire n'o ye républicain ka primaire ye sa ko a b'o baaraw la o baara senfɛ kɔni ko kunnasini ko sufɛ kɔni ko maa min bɛ yen ko n'o kun jɔlen n'a ye n'o ye Nikki Haley ye k'a y'o ba de bɛ dasi koyi ko Trump k'a bɔlen min filɛ nin ye k'a kunbɛ cogo ko bɛ sɔn ka gɛlɛya ko wa ko n'Ala ma farati a bɛ kɛ cɛbɔ ye ko sabula ko dugu tɔ fɛn fɛn bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sujuru bi a ye ka ba k'a sɔrɔ a kalataw n'o ye primaire ye olu dɔgɔma da fɔlɔ ko nin ye Trump taatɔ ye k'i to kaso ni kiiriw bɛɛ lajɛlen bolo kan ko ka t'i yɛrɛ sɔrɔ novembre kalo nata tile 5 kalata la wa ko don nataw dɔrɔn de bɛ se ka o yira an na an yɛrɛ fɛ yan a mara yan'an ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen datugu minisiriso min bɛ dugu jukɔrɔ nafa ko kunna a ko ko u dusu kasilen k'u y'a mɛn k'a fɔ ko dugukolo kɔni ni o ye sanubɔyɔrɔ dɔ ye ndamanda dɔ ko o dafirila kɔbanindakaw olu fɛ yen kangaba cercle kɔnɔna na k'a waleya bɛɛ lajɛlen kɛra juma tɛmɛnen ko maa caman n'o o ye ndamanda baarakɛlaw ye k'olu ni tora a ko senfɛ ko hukumu kɔnɔna na sa jamanakuntigi ani ni ministre min ka taa se jamana ɲɛmaaw ma k'u ko k'u bɛ taasibila kɛ ka taa maaw ma maa minnu fatura nin ko in na u bɛ dugawu don kɛ furew ye maa minnu n'olu jogilen don k'u bɛ dugawu kɛ ko Ala ka u ka banaw nɔgɔya ko ministre min ko olu kɔni bɛ ka ko in bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ko sabula ko ɲininiw ni fɛnw bɛ sen na hali bi yaasa min ye nin ko bɛ se ka ban cogo min ministre ko u bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu fatura nin ko in na ko wa fana k'u b'a ɲini maaw fɛ maa sigilen don damandaw la minnu sigilen don sanubɔyɔrɔw la ko sariya minnu bɛ jamana kɔnɔna na k'u k'olu bɛɛ lajɛlen bato yaasa u bɛ se ka kisi nin ko n'a ɲɔgɔnna ma Amara ndama min dafirila maa 59 de nin tora a la fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na minisiriso yɛrɛ dɔrɔn tɛ min ye min dɔrɔn tɛ ministère tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ a la yaasa k'a ko sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ a ko bɛ cogo min na nu min bɔra o la an na o da maaw tulo ka wuladafɛla la pour que o bɛ se k'a faamuya cogo min nka nin waati in kɔni na an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka bɔ kangabakaw yɛrɛ fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko min ye min mɔgɔ ninnu ye u ka mɔgɔ caman taara yen société minnu bɛ yen n'olu ka fɛnw ma mini kan olu ka mɔgɔw taara yen ka taa fara jamana yɛrɛ ka baarakɛda minnu bɛ yen ale ni jamana yɛrɛ ka cakɛda minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen taara sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi nka waati min na an bɛ ka kuma maa 59 o de nin tora a la dɔw ko sɔgɔmada in na ko dɔw su bɔra nka an b'a to ɲɛmaw mana min d'a ma an b'o da o tulo kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. Kongo to korola kasi mandi